poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemogo ya ko fenfen ajora joro la ka nisoja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te min do ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me Mali kono ani munu sigiro beno do dien jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Festival Grillade de volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye
kama mafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jeninbagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade Volaille. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76. Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale communicatif kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Labbaik Allahumma labbaik. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. La sharika lak. Ni bɛ wari ci nɔgɔyala ni bɛ wari ta nɔgɔyala. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka kɛ n'i ka waati n'i ka sangaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maliden bɛ fan o fan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Falaye an ka tasa fan bɛɛ bi dɛ sɔgɔmada in na Ala barika la an ka tasa fan bɛɛ an bɛ taa dɔngɔnɔw ka donso an bɛ t'olu lamɛn n'an bɔr'o la an bɛ taa Jɔp fɛ yen ale ni lasigidenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye k'a ɲinina lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan ka bɔ i yɛrɛ ma ka kumaw fɔ kuma minnu bɛ yen n'i ma ɲininkali kɛ ka bɔ ka kibaruyaw di k'a sɔrɔ i ma jamana ɲininka u ka lakana ko k'u hakili lasigi o la u ni Mali bɛ se ka baara minnu kɛ ani AES jamana bɛ se ka baara minnu kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye o kɛra min ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan ani calatigɛ jɛkulu belebeleba minnu bɛ diɲɛ selekeda ni mɔgɔw tɔgɔ la olu ka cidenw bɛɛ lajɛlen welela kunungo Ablaye Jɔp fɛ Kuluba ministère min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ka ɲɛfɔli kɛ u ye Falaye conseil des ministres ale kɛra kunu min ye an ka wolomasiri tabaw ka ministre kɔrɔ ni a ye dagatigiya kɛ Baru kɛlɛtigi ɲɔgɔnna jɔyɔrɔ kɛ ka tɛmɛ n'o ye général de division Ibrahim Dayiru Danbele ale kan ka taa kɛ Mali ka lasigiden royaume uni na min ye colonel major Boubacar Yansari jɔyɔrɔ dira ale fana ma école de guerre kɔnɔna na kalanko kan ka sigi sen kan cogo min ale fana kɛra o directeur ba ye Falaye maa wɛrɛw bɛ minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ fana an na olu fana ta conseil des ministres kelen kɔnɔna na architecte UEMOA tɔgɔ la o baaraw kan ka kɛ cogo min o fana tɛmɛna conseil des ministres fɛ Falaye ministre min bɛ ni a bɛ baara ni baaradege kunna a ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa station 3 lajɛ min ye Umu Sali Sɛki ye a ye min fɔ an na o da maaw tulo kan ni Ala sɔnna a ma kɔkan kibaruyaw o bɛ taa n'an ye Faransikaw fɛ yen Falaye ko bɔlɔlɔ ka kibaruya dɔ bɛ yen ko Chan Faransi y'o dulon han Faransi y'o dulon dɛ ko fa k'a kɛlen don ka min wuli u fɛ yen bi Faransi y'o dulon Nizeriya fana ko k'olu t'a fɛ Trump k'a fɔ k'a bɛ taa kɛlɛ kɛ olu fɛ yen diinɛ tɔgɔ la k'olu ka jamana ni jamana tɔw tɛ kelen ye u ka ministre b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko hukumu kɔnɔna na o bɔra ka dantigɛli kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Falaye an bɛ taa Chine Maliyɛn minnu ka tɔn bɛ Chine ko biro sigira ko nka ko baara kɛcogo man ɲɛ Dugure min ye président bɔta ye ale ko kalata jaabi tɔ taara bɔ ambassade kɔnɔna na Mali ambassade waati min na k'u bɛ taa ni jaabi ye yen ale tun bɛ 71 na min dalen don ale kan o bɛ 51 na nka a kuncɛ waati a fɛrɛkɛte yɛlɛmana Dugure ko k'a ma jɛ ni jaabi ye an ye min sɔrɔ o la an n'o fana da maaw tulo kan ko Abibu Sila k'a ni sɔgɔma a yɛrɛ ka tɔnsigi baaraw ka gɛlɛn sisan jamana kɔ kan dɛ kumaw ka ca an kɔrɔkɛ don k'a sila ka Kulubali fana fo ye n'o ye Nabi Tɔma ye Masa Solo k'an b'a fana fo lala ni nin kuma fɔra sɔgɔmada in na o na san an ma yan
an y'u wele sɔrɔ nka u na s'an ma yan nin y'an don ka fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn taji ko a kɛra kura bɔra a ko la tuguni fala ye nka an bɛ k'o fana ye taji bɛ Bamako nka a tɛ ka station lasɔrɔ kun jumɛn na an b'a ɲɛɲini kan n tɛ taji kɔni alihamudulilayi a bɛ yen nka munna a tɛ ka feere an bɛ k'a ɲɛɲini n'Ala sɔnna a ma walayi jamana in ko ka ca dɛ e kun tɔgɔ bɛ gouvernement kura in kun kan ka sigi e kun tɔgɔ b'a la k'a groupe WhatsApp mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲini maa caman bɛ ka bɔ WhatsApp kan sisan dɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ta parce que Moroko ne mana minɛli daminɛ Zen a tɛ nɔgɔya dɛ Falaye e bɛ jamana kɔnɔ yan kibaruya minnu bɛ di e ɲɛ tana y'a ye ne m'a fili ka bɔlɔlɔ kan bi dun ni fɛn bɛ yen bi n'o lakɔlɔsilen an ka jamana in yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ o ye minnu bɛ bɔlɔlɔ kan de u yɛrɛ t'a dɔn kojugu ye fo ni dɔ y'i to bɔlɔlɔ sanfɛ ka kuma dɔ fɔ u b'a fɔ ko ko karisa bɛ anw cɛla yan e kelen nin ɲɛna k'e b'a maîtriser yan i kelen t'a maîtriser dɛ i bɛ min fili min tɛ kuma bi n'o bɛ WhatsApp kan o de ka ca ni min bɛ kuma ye donc an ka denmisɛnw a y'aw janto aw yɛrɛ la baara min wulilen don faso baara de don a y'aw janto aw yɛrɛ ɲɛ bɛ caman na k'a fɔ k'u bɔ mɔgɔw ka groupe kan minɛ a ka ɲi o a bɛna dɔɔni n'Ala sɔnna a ma nin y'an don ka ye sɔgɔma in na bamananw ko ko dugubila ka fisa laadawuli ye sɔgɔmada in na min ye donsow ye Dana Amasagu maaw bɛ wuli ka jɔ la kosɛbɛ u ye kimɛli kɛ Baɲangara n'a Masuruna na ko bi kɔni ka fisa ni kununko ye kosɛbɛ o kɔfɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu ko k'u ɲɛ tana ye Mali ye u y'u dan tigɛ o fana ko la o tun bɛ Mondolikaw fɛ yen Dana communication mɔgɔw ye min caman o y'an ka sɔgɔmada in na kuma dili ye an ka jamanadenw ma aw dan sɔgɔ ani ko bi ye mercredi le 5 novembre 2025 an bɛ Ala fo k'a kira fo k'an bangebaaw fo k'an karamɔgɔ fo n'o ye karamɔgɔ Yusu Toloba ye k'a dan sɔgɔ ani ko bi sɔgɔma an ɲɛ b'a la cogo min bi ta an bɛ Mandoli de donc sɔgɔma an bɔra an ko an famana yɔrɔ minnu ma an bɛ taa an sen jɔ a yɔrɔ dɔw la ayiwa nin yɔrɔ nasugu an fana ka fama ma a bɛ hɛrɛ ko fɔ mɛnɛ halisa Ala ka hɛrɛw caya Mali kɔnɔ surtout Baɲangara mara Ala k'a kisi k'a tanga fama minnu b'a kɔnɔ a fama ɲumanw Ala k'u fanga se Ala ka n'u malo Mali bɛɛ an bɛ fama bɛɛ lajɛlen fo fama o fama bɛ ka baara kɛ Ala ani faso ni tiɲɛ kɔnɔ Ala k'u fanga se Ala ka n'u malo Baɲangara mara la depuis un moment depuis waati dɔ mɔgɔw an ye min remarqué vraiment gɛlɛya tɛ komi fɔlɔ an bɛ barika da Ala ye de mars à nos jours fo n'a kɛra Kɛɲɛ mara ani Dimal mara la dɛmɛ min kɛra bon Ala k'an kisi o ɲɔgɔn fana ma hali sisan an bɛ min ɲini o ye basigi hɛrɛ ka na ye surtout an ka duguw ka segin u nɔ na ekɔlisow ka dayɛlɛ an hakili bɛ yɔrɔ minnu na faamaw ka se ka o minɛ mais dɔndɔni don l'essentiel est que les crépitements des armes ont cessé o ye fɛnba ye parce que lɛkun bɛ bonya dɔndɔni de halisa Ala k'u fanga se o kɔfɛ depuis kunasini réseau kan an ɲɛ b'a la tubabu dɔw bɛ ka kuma ko les terroristes ko an jugu ninnu u ye conversation daminɛ ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɔlen don jamana kɔnɔ n'u bɛ kɔ kan ayiwa kalabanci kɔni ale tɛ se ka lakunu ka bɔ sunɔgɔ la hakiliman bɛɛ kan k'o faamu ni video nin kɔfɛ mɔgɔ si man kan ka waaju bilen kuma man kan ka kɛ mɔgɔ si fɛ bilen ka kɛ Mali fɛ walima ka kɛ nin faama ninnu fɛ donc nin ye kuma bannen quoi nin kɔfɛ maa min fɔ ni banna sa sinon tiɲɛ kɔni a yera ni o fanga ka tiɲɛ a bɛna di minnu ma o tɛna kɛ an jugu ka mɔgɔw ye n'o dun kɛra hɛrɛ bɛna sɔrɔ jamana in kɔnɔ bilen Ala k'an kisi donc c'est le moment an maliyɛnw
an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ muso kelen denw ye k'an nin di an bɛ se fɛn o fɛn na k'a kɛ jamana ye yaasa jamana in bɛ se ka kisi ka bɔ bolo la ni kɔni kuma banna wa aw faama minnu fana b'an ɲɛfɛ ni ala ye fanga di aw ma bi nin kɔfɛ kɔni kɛlɛ nin a kan ka kɛ de hinɛ banna makari banna nin ye somɔgɔ ye t'a la mɔgɔ min ko k'a bɛ fɛ ka i mago sa k'i bɔ yen i fana i t'i jija donc ala sago aw sago jamana nin tiɲɛ kɔni a bangera et puis fɛn caman bɛ kɔrɔlen an bɛ kuma mɔgɔw bɛ u tɛ an faamu u bɛ bɔ ka mankan ci dɔw yɛrɛ b'a nɛni kɔfɛ de u bɛ tila ka na karisa i tun ye nin fɔ koyi ja tiɲɛ b'i bolo parce que jamana ko la fɛn dɔw bɛ a ma se turabuda ou bien kolonifili ma i hakili jagabɔ dɔ bɛ ka baara kɛ i bɛ tiɲɛ dɔn i bɛ ka tile la an ye nin fɔ mɔgɔ caman tun bɛ ka i bɛ ka kɛlɛ an ko u ta tɛ jamana ko ye u ŋaniya ala k'a segu ma ala ye sɛ de ŋaniya dɔ k'a jɛ geren na mais halisa ala kana a nɔgɔya u ye o mɔgɔ kelen de wulila ka i bɛ ka n'a ka fanga kɔnɔna surugu k'u kɛ anw kan ka diɲɛ lajaba bɛɛ da anw kan mais bi a tiɲɛ yera o mɔgɔ kelen min i bɛ ka n'a ka mɔgɔw kɔnɔna surugu k'u kɛ anw kan ka tila ka i bɛ ka fanga tiɲɛ halisa o mɔgɔ kelen de filɛ ka nin pion kelen pousser donc il est temps maliyɛnw ɲɛ ka yɛlɛ n'i bɛ mali ko de la n'i bɛ jamana ko de la ala ni kira ani faso yɛrɛ kama ni video in lamɛnnen kɔfɛ e ma kan ka bila mali ou bien a ɲɛmɔgɔw la n'a ye jugu bugu kɛlɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ ka min kɛ a bɛ ka digi juguw la de an dun ka hɛrɛ bɛ o de la donc ala ka si ni kɛnɛya di an bɛ bɔ an kan bɛ maliyɛnw fo sɔgɔmada in na ala sago aw sago aw dansogo ayiwa an bɛ donsow fo minnu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la sɔɔni sisan n'an ye jamanakuntigi ka kumakan k'a la o caman bɛna n'o ka jaabi sɔrɔ bi fala ye maa minnu ko ka wulikajɔ kɛ cogo minnu ye u bɛ ka fɛɛrɛ mun kɛ ja an yɛrɛ bɛɛ b'a la o asimi ka laseli la ko asimi ko tɛ fala ye ko mɔgɔ ye san 18 sɔrɔ k'i k'i labɛn dɛ ko mɛ k'ale ta fɛ a ka so o yɔrɔ ma ko nka ko bɛɛ k'i labɛn kuna sini ko wolomasiri taba ye wulikajɔ min kɛ hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ fala ye minɛn minnu sera ka koronto ka sɔrɔ bamanciwale ka walekɛbaw kɔfɛ nin y'o ye min ye baara in ye fala ye armée famana ka ni ɲɔgɔnna kɛ dɛ sisan maa minnu bɛ nin baara in na u ko ni ala sɔnna a ma Sikaso mara ni Kucala mara wulikajɔ tɔ bɛna na to sen na yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min nin ye minɛn minnu sɔrɔla kɛlɛ bannen kɔfɛ pewu maa tun bɛ kɛnɛ kan u kɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen fa waati min fala ko maa ma se ka su ta ka taa n'a ye o su tɛ su ta o ayi su tɛ se ka su ta dɛ donc nin ye hɛrɛma kɔnɔ kɛlɛ kɛlen kɔfɛ armée sera k'i bolo da minɛn minnu kan nin y'o ye fala an bɛ taa Buguni jamanakuntigi lithium 2nan dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na a ye laseli belebeleba kɛ sɔgɔmada in na an y'an ŋaniya laseli in a kɔnɔna kumaw kama laseli in bilasiraliw kama laseli in ɲɛfɔliw kama a n'a bɛ fɛn minnu fɔ jamanadenw ye an b'a bɛɛ di mɔgɔw ma bi sɔgɔmada in na miniti 21 an bɛ se ka taga n'a ye sabula daga lithium bɛɛ b'a dɔn nafa min b'a la diɲɛ kɔnɔ bi na mali bi jamana bɔ fɛ bi minnu bɛ baara kɛ ni lithium ye an b'o fili bila maliyɛn bɛɛ la bi na yanni an ka don an nana lakun min na bi n'o ye ka na usine filanan kuromukadi n'o ye Buguni usine de lithium ye filanan ye an bɛ a ɲɛfɔ ɲɛna fɔlɔ n'o ye Bulamina ye o ye nafa jumɛn don jamana kɔnɔ parce que n'an m'o kɛ dɔ bɛna fɔ k'u bɛ politiki baara la a ka kan an ka fɛn na an ye fɔlɔ min dayɛlɛ a ye nafa min don jamana kɔnɔ jamana maliyɛnw k'a dɔn mun b'a to filanan fana u bɛna nɔgɔya cogo min na n'i y'a jateminɛ nin fɛn bɛ usine dayɛlɛ la kɛmɛ sara la mali jɔyɔrɔ ye mali ta ye 35 ye 5 bɛ taa an ka fɛn yɛrɛ ye n'o secteur privé o bɛ turu fan fɛ
bisaba olu don jamana ka wangande kɔnɔ donc okumu kɔnɔna la gouvernement ale sisan cɛ budget la jamana budget miliyari 54 miliyɔn 370 ani 57 ɲɔgɔnna donna an ka budget la u ye impôt min sara Mali ye o impôt kɔnɔna la u ye miliyari 44 ani miliyɔn 860 ani 70 kunkan fɛn u y'o fana sara u ye taxe min sara douane ye n'i y'o jateminɛ o ye miliyari 8 ani miliyɔn 500 ni 43 ani kunkan fɛn donc domaine kɔnɔna na u ye n'a fɔ ministère domaine u ye miliyɔn 900 ani 47 ani kunkan fɛn u y'o sara o la donc trésor fana la u ye fond min sara yen o bɛ taa miliyɔn 400 ani 25 ani kunkan fɛn donc n'i y'a jateminɛ o hukumu kɔnɔna la contenu local n'i y'a jateminɛ wari min ta kɛnyɛrɛyew fan fɛ o hukumu kɔnɔna la baara min kɛra u ni kɛnyɛrɛyew ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛ taa miliyari 100 ani 67 ani miliyɔn 600 ani 59 ni kunkan fɛn o y'a n'i y'a jateminɛ parce que fɔlɔ n'u tun nana baara la yan fɛ yan mɔgɔ min bɛ taa an fɛ ma o bɛ daba wɛrɛ la minɛn fɛn bɛ san hali ni siman bɛ se k'a sɔrɔ o bɛ se ka bɔ ni siman jamana wɛrɛ ka na Mali la donc ka da ko an bɔra sisan o de dabila la fɛn bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ Mali la yan k'a fɛn caman bɛ sɔrɔ Mali la ko Maliyɛn bɛ se ka baara kɛ an tɛ nɛgɛnɛ diya ka don sariya de b'a fɔ k'a ka kɛ Mali la Maliyɛn de b'a bila ka taa Mali la donc n'i y'a jateminɛ u ye a fɔ o ma développement local u ye wari min don Buguni na lamini na a bɛ se ka kɛ kalan kunda u b'u dɛmɛ ka ekɔliminɛnw san ka di denmisɛnninw ma u bɛ sira dɔw dilan u bɛ furaji dɔw dilan u bɛ dɔw dɛmɛ nɔgɔko hukumu kɔnɔ n'a fɔ angɛrɛ n'i y'o jateminɛ u ye wari min don la u bɛ taa miliyari 1 ani miliyɔn 400 ani 97 ani kunkan fɛn donc n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 1000 ani 100 ani 46 Maliyɛn min bɛ baara kɛ gouvernement na donc kɛmɛ sara la Maliyɛn 95 o ye Maliyɛnw de donc k'a fɔ o laɲini fana o sabatira o Maliyɛn min bɛ baara kɛ yen sara min bɛ d'u ma u bɛ sara musaka minnu na o bɛnna miliyari 3 miliyɔn 600 ani 59 ni kunkan fɛn donc fɔlɔ n'i y'a jateminɛ fɔlɔ a kɛra sanuko ye a kɛra litiyɔmu bɔra sisan u bɛ bɔ n'a ye jamana kɔnɔ u bɛ taa labɛn k'a feere donc n'a feerela sisan a wari kan ka segin na jamana kɔnɔ fɔlɔ tun t'o kɛ n'u y'a feere n'a bɔra mun ka di u b'o kɛ jamana bɛ wari pɛridi donc sisan n'o bɔra u b'a feere n'u y'a feere a wari bɛ segin na jamana kɔnɔ a bɛ taa bila an ka bankiw la u baara kɛ n'o ye o b'a to dɛsɛ tɛ k'an ka banki kɔnɔna la u ye feere min kɛ o bɛnna miliyari 18 ani miliyɔn 800 ani 94 kunkan fɛn donc o wari o seginna ka na Mali bankiw la bankiw bɛ ka baara kɛ n'o ye donc ni si tun tɛ kɛ fɔlɔ sisan nin bɛɛ ka diyagoya i bɛ na n'a ye donc k'a fɔ an ɲɛna nin gouvernement ye nafa min don a dalen sisan cɛ parce que a ka kan an k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna u k'a faamuya dama ɲɛ fɔlɔ min dara an k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna ni ne baara kɛra ni ne donna ni ne bɛ sen na bon kɔnɔna na an ye fond dɔw créé fond dɔw n'u ye feere kɛ sisan musaka dɔ kan ka bɔ wariw la ka segin jamana yɔrɔ dɔw la a fɔlɔ fɔlɔ o développement local ye komi an ye mun fɔ nin ye wari mun di maire ma ka wariso jɔ bon fɔlɔ n'a ka di u b'a kɛ dɔw b'a kɛ dɔw t'a kɛ bon sisan o de banna sisan diyagoya don o wari n'u ka feere kɛ wari hakɛ dɔ de bɛ bɔ o la ka na di maire ma maire tɛ taa kani de dɛ u t'a b'u yɛrɛ la bilen dɛ maire tɛ taa kani de ni maire y'a wari kani sisan o wari kɛmɛ sara la 50 bɛ taa commune na o kɔrɔ maire bɛ ka commune la baara n'o wari ninnu ye ka commune yiriwa a 50 tɔ 30 o bɛ taa gouverneur la gouverneur fɛ yen ale kan ka baara min kɛ région kɔnɔna la ale b'o baara kɛ a 20 tɔ o bɛ taa jamana kɛsu la trésor la donc o fɔlɔ fɔlɔ o ye développement local ye ka an ka jamanadenw dɛmɛ
minnu yɔrɔ minnu na u bɛ se ka yiriwa cogo min na sirako b'o la ekɔlisoko b'o la kurasiko b'o la kuranko b'o la fɛn caman b'a la maintenant a filanan min ye an bɛ minnu baara min na a kɛra sanu ye a kɛra lutte min ye parce que a dɔnniya ka kan ka mɔgɔw la an fara mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka dɔnniya ɲini k'a dɔn donc wari dɔ de bɛna bɔ sisan n'u ka feere kɛ wari dɔ bɛ bɔ la san o san wari dɔ bɛ bɔ a la wari bɛ taa kɛ an ka jamanadenw dɛmɛ u ka dɔnniya dɔn k'a ɲini k'a yiriwa fana o ye fɛn filanan ye donc fɛn sabanan min o fana wari o bɛ kɛ de ka kɛ k'an dɛmɛ k'an ka siraw dilan ka kuranko ɲɛnabɔ ka barajiw dilan o n'a ɲɔgɔnna caman caman donc fɛn naaninan o ye min yɛrɛ kɔnɔna ye ka n'u ye bɛrɛmu ni convention ninnu signé wari dɔ kan ka taa ministère la mun b'a to u bɛ se ka continuer ka baara yiriwa cogo min na bon a duurunan o ye fɛn duurunan ye wari min bɛ bɔ sisan ka min yɛrɛ lakana a b'a dɔw bɛ taa produit jugu ninnu ta k'a kɛ jiw la a bɛ na ni bana kɔfɛ o dɔw fana bɛ yen u bɛ mini baara kɛ dogo la soni tunda o bɛɛ de bɛna ban o fɛɛrɛ bɛna tigɛ wari min bɛna sɔrɔ o bɛna kɛ ka mini lakana ka mini sécuriser donc fɛn duuru ninnu olu fana bɛɛ bilara sen kan donc o ni an bɛ tɔnɔ min sɔrɔ o n'u sigi ɲɔgɔn sira la donc an bɛna an nana mini min na bi n'o kana o koromakari n'o ye budi mini n'o ye minilitiyɔn filanan ye a bɛɛ y'a kelen de ye kɛmɛ sira la mali ta ye 35 ye 5 o bɛ taa kɛnyɛrɛw fan fɛ donc an bɔra ka mun fɔ sisan o bɛɛ ye kelen de donc n'i y'a jateminɛ ni mini baara daminɛ ni sisan cɛ u ye nɔ dɔɔni bɔ a baara b'a kɛ sigiyɔrɔma 2 la sigiyɔrɔma fɔlɔ o daminɛ la donc n'i y'a ka chiffre d'affaires wari min sɔrɔ n'u ye fɛn bɛɛ feere sisan u bɛ wari min sɔrɔ o de ye chiffre d'affaires ye o kun fɔlɔ o sigiyɔrɔma fɔlɔ o bɛ taa miliyari 46 la donc o kɔnɔna la sisan an ka jamanadenw bɛ baara kɛ o ye mɔgɔ 500 ɲɔgɔn na n'u b'a baara kɛ o kɔnɔna la o y'a kun fɔlɔ ye maintenant kun filanan sisan u ka chiffre d'affaires n'u y'u ka feere kɛ wari min bɛ sɔrɔ sisan dɔ bɛna fara o kan o bɛna kɛ miliyari 111 ani an ka jamanadenw bɛ baara kɛ olu bɛna se mɔgɔ 800 ɲɔgɔn na donc o ye a hukumu filanan ye sisan mini dalen sisan cɛ a dalila bi de mais depuis a ye baara daminɛ a ye nafa sɔrɔ dɔ diya an ka dugu kɔnɔ buguniya lamini na n y'a jateminɛ mun ye ka an ka commune mɔgɔw dɛmɛ buguniya lamini an bɛ dugu minnu na ka ekɔliso ko ani forazi ani sira u ye miliyɔn 317 de don o la donc contenu local an ka n'i ye mini jateminɛ maliyɛnw caman de baara a kɔnɔ masini minnu bɛ yen a caman maliyɛnw ta ye kariban minnu bɛna d'u ma o kariban o maliyɛnw de b'a feere an ka autorité économique ka kariban de don donc o wari minnu u bɛ baara kɛ ni an ka maliyɛn minnu ye o fɛn dɔw ye o wari bɛ taa miliyari 24 na donc o ye k'a fɔ nin mini jigiya don maliyɛn bɛɛ ma donc hali bi an k'an cɛsiri mun b'a to a bɛ kɛ n bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la k'a daminɛ gouvernement na ka na se gouverneur ma ani ka se dugutigiw ani an ka préfet ni sous-préfet bɛɛ de kan ka janto nin na parce que bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don a la kɔlɔsili la n'i ko ko président de kan ka a jateminɛ n'i b'i ka baara kɛ dɔ tun ka nafa sɔrɔ dɛ o y'a to bɛɛ bɛ i fanga fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an ka jamanadenw bɛɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na parce que dugutigi a ka duguladenw ninnu ni mɔgɔ dɔ ma baara kɛ ni dugutigi ma wuli ka ju ye ko mɛri ma wuli ka ju a tɛ ɲɛnabɔ donc fo bɛɛ de k'i jɔ i jɔyɔrɔ la mun b'a to an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na ni an fɔ an ka dugu yɔrɔ nafolo a bɛ kɛ jamanadenw sago de n'u bɛ fɛ ka kɛ cogo min na n'u ka yɛrɛ mun na an bɛ baara k'o kan ni sɔnn'o ma n'i bɛ jɛ n'i ma sɔn o ma i ka sira ta an fana man ka sira ta bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na n bɛna fila nin fɔ la mais yan'o cɛ an bɛ tasibila kɛ minnu ɲin tora ni gɛlɛya in na n'o ye jatigɛwale mɔgɔ ye janfa minnu ta ka se an ka jamana ma ka se tajiko gɛlɛya ma minnu ɲin tora la n'o ye an ka sufɛriw ye setenbo la n'u ka parantiw ani surasiw dɔw yɛrɛ ɲin tora la ani mɔgɔw ka nafolo tiɲɛna an bɛ tasibila kɛ olu mɔgɔ ye funu tɛ kelen merci minnu fɛ an ka jamana malo k'an ka jamana bila a sente bɛrɛ kan an ka yɛrɛ fɔ ko mali t'o jamana ye k'a fɔ an ka jamana an m'an jɔ a ye su an m'an jɔ a ye tile donc n bɛ jamanaden bɛɛ fo
parce que gɛlɛya nalen jamanadenw de ka faamuyali an'u ka wulikajɔ an'u ka muɲu ni sabali o y'a to an ka jamana ma bi sinon u kun ka jate la semaine 2 jamana kun bɛ da sabula daga janfa mun b'a kɔrɔ ni jamanadenw kun hakili kilekula dɔrɔn a kun bɛ gɛlɛya dɛ mais ala barika la jamanadenw y'a faamuya joona hali ni dɔw m'a faamuya an bɛ lajɛ ala k'u sɔn hakili ɲuman na u k'a faamuya ko jamana y'an bɛɛ jɛ an bɛ jamanadenw fo jamanaden bɛɛ ma jamanaden bɔ jamanaden na parce que bɛɛ de seko kɛ ka bɛɛ de fo parce que ni bɛɛ de m'i jɔ a kun bɛ gɛlɛya mais an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ an ka chauffeurs ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ an ka opérateurs économiques ye ka tila ka foli kɛ an ka tintigiw ye i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i ka ɲɛgan waati mais n'a ma s'i ma de i t'a faamuya bon ni y'olu ka ɲɛgan waati ni chauffeurs ka ɲɛgan waati ni opérateur économique ka ɲɛgan waati tintigiw kɔni ko tɛ olu b'a la san 22 donc ni ɲɛgan nana jamanaden ma opérateur économique ka wari bɛ ka don ka sisani san ka carburant san u ka sisani bɛ ka jeni carburant bɛ ka ci u ka nafolo bɛ ka ci sisani bolila mun n'ale ma sisani boli carburant tɛ don dugu kɔnɔ n'a y'i ban k'a tɛ taa ko parce que ko saya bɛ yen k'a bɛ se ka jigin a bɛ ɲɛnabɔ cogo di o y'a to ale ni ale ka ɲɛgan waati sisan ale kan k'i jɔ jamana ye ka jɔ saya ɲɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na donc an bɛ foli bila foli kelen-kelenni parce que chauffeur sara parantiw sara mɔgɔ ka nafolo tiɲɛna tintigiw de kɔni olu caman sara mais jamana ko de don jamana ye n'i ka ɲɛgan sera i b'i jɔ kungo kɔrɔ n'i m'i jɔ kungo kɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc an b'u fo dan tɛ foli min na laɲini ye min ye k'an na taa gɛlɛya kɔnɔ ni gɛlɛya nana adamaden ma a bɛ na ni ka tɛmɛ sira dɔ de fɛ o ye degun sira ye o de ka kan i man ka sɔrɔ ka to degun sira fɛ e de bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka hakilina jaga mun b'a to o degun t'i sɔrɔ a tɛ fɛn mɔgɔ sɔrɔ a tɛ ka jama sɔrɔ a tɛ du sɔrɔ ala ni maliyɛnw barika la ka wulikajɔ la maliyɛnw sama tɛ ka degun kun kɛlɛ in ye hakilikɛla de ye c'est une guerre psychologique a fanba ye hakili de ye o y'a to n y'a fɔ adamaden n'i hakili dɛsɛra don o don i ka maaya banni donc jatigɛ wale kɛlɛ in ala ni jatigɛ wale a bɛ kɛ ka adamaden na siran de k'a siran la a tɛ se ka bɔ ka so da fɛ donc adamaden ni siran dɔ jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya ni siranna i hakili b'a bila ni hakili bila dusukun bila dɔrɔn i farisogo b'a bila kɛlɛ min don n y'a fɔ n k'a miirila k'a labɛn ka tila k'a bila k'a waleya a ye misiri fɔlɔ min jeni bɔlɔsira y'a minɛ ka mɔgɔ sanuw bɛ yen u y'a minɛ ka jajugu fili ka kumajugu fɔ o bɛɛ ka mɔgɔw jala fili mais ala bɛ jamana in fɛ maliyɛnw ka ɲi u y'a faamuya donc o de y'a to an se ka nin gɛlɛya in kunbɛn an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka bɔ a kɔnɔ mais a ma ban hali bi an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka jamana na mɔgɔ caman t'a faamuya nin bɛɛ ye ka an na tulonkɛ de k'an na ɲina a gɛlɛyɔrɔ ye sanfɛla nin nin bɛɛ bɛ ka kɛ ka an mɔgɔw la ɲagami ka mɔgɔw hakili wuli mais u bɛɛ ɲɛ bɛ pilali de la u bɛɛ ɲɛ bɛ tamakiw la u bɛɛ ɲɛ bɛ bɛri la u bɛɛ ɲɛ bɛ minakari la u bɛɛ ɲɛ bɛ gawo la an kana ɲinɛ o kɔ dɛ o de y'a to an kana sɔn kɛlɛ ka ca an bɛ duguba kɔnɔna la parce que o de kɛ pour que k'an hakili bɔ ninnu kɔ parce que kɛlɛ bɛ ko caman bɛ labɛn yan nin fɛn caman bɛ labɛn yan nin min y'an ɲagami a bɛ kɛ cogo di sanga mɔgɔ to t'u yɛrɛ ma o de jamana tilalen fila ye ala k'an kisi o de la hinɛ dɛ fo bɛɛ k'o de faamuya an bɛ janfa minnu na janfa de don pour an ka se ka bɔ kɔnɔ fo an de ka hinɛ ɲɔgɔn na de n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na an bɛ dɔw bɛ jugu ka baara kɛ mɔgɔ de bɛ taa ni taji nalen mɔgɔ de bɛ sa u bɛ mugujugu bila sira la sira min bɛ minɛ ni mɔgɔw ye fo ka jeni o bɛɛ la taji bɛ don n'o taji donna ka na di ma mɔgɔ sera mɔgɔ fɛn kun kɔrɔ mɔgɔ jiginna ko min kɔrɔ e b'o ta k'o kumanya i kɛrɛfɛ i sigiɲɔgɔn ma e b'o ta k'o dogo ka t'o feere da kelen na mɔgɔw ma mais i bɛ ka jugu ka baara de kɛ mais danfara jumɛn b'o ni jatigɛwale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ voilà parce que a bɛ ka laɲini min kɛ e de b'o la sabati tɛ o fo maliyɛn bɛɛ k'o de faamuya o de y'a ta tɛna fanga hinɛ ɲɔgɔn na parce que ni gɛlɛya nana bi ni ne ye fɛn dɔ sɔrɔ bi gouvernement ne sigiɲɔgɔn ye n bɛ dɔɔnin d'a ma sini ala bɛ ne bɛna taa sɔrɔ o donc n'ale fana sɔrɔ ale fana bɛ nɛnɛ la o a bɛ kɛ ten de mais ni ma ne la n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ courant ni ɲɔgɔn cɛ
donc jamana den bɛ jamana gɛlɛya la o bɛɛ de bila gɛlɛya la o donc a ka kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que janfa de don an ye ka si ka laɲini tɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini tɛ jamanaden ka laɲini tɛ mɔgɔ de bila an ka jamana kan u bila an ka jamana kan u bila an ka jamana parce que dɔw de nɔfɛ u bɛ laɲini dɔ nɔfɛ mun t'an ka laɲini ye donc o de y'a to a ka kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc fo mɔgɔw k'a faamuya ni fɛn fɛn bɛ ka kɛ an ka jamana na nin ten tɛ quoi ten tɛ a labɛnnen don a yɛrɛ bɔlɔlɔsira kan hali n'a ɲuman kɛ u da tɛ mɔgɔ mɛ ni ɲuman kɛra dɔrɔn diɲɛ bɛɛ b'a ta mali tɛ jamanaden ye dɛ mali ye jamanaba de mali ye jamanaba ye kɛwalew la mali ye jamanaba ye tariku la mali ye jamanaba ye sɔrɔ la jamanadenw bɛ ka ninnu dɛmɛ nin baara la u k'a dabila n'i m'a dabila n'i minɛ u kɛ jatigɛwale mɔgɔ ye dɛ o bɛ wari minnu d'e ma a bɛ nafa jumɛn ɲini e bɛ taa kariya min feere ma o bɛna mɔgɔ bolo ɲini a bɛ nafa jumɛn ɲini jatigɛwale mɔgɔ ka mɔgɔ tɛ mɔgɔ mɔgɔ b'a dɛmɛ n'a ye na e de bɛ k'a ka saraka ye donc a ye fara k'u dɛmɛ n'a sera a ju ɲɛ a kana n'u dɛmɛ jamana kan a ko mɔgɔ sugu bɛɛ de b'a la zon b'a la mercenaire b'a la telenkan b'a la a mɔgɔ sugu bɛɛ a fɔra diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔ de fara fara ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ fɛ mɔgɔ kunkun de bɛ se ka jamana ɲini siri ka da kun tan cogo la non mɔgɔ bɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ de o tun mɔgɔw tɛ quoi ka fɔ ko mɔgɔ don ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ sugu bɛɛ de b'a la aw da caman tɛ seli dɔw bɛ na wari u bɛ wari de sɔrɔ dɔw u bɛ don trésor la parce que u b'a fɔ ko non ko n'u ma don trésor olu tɛna se ka fɛn dɔ san u yɛrɛ bɛɛ n'i ka laɲini don donc an ka laɲini kɛ dɔw f'an ka jɔ dɔw jamanadenw bɛ k'u dɛmɛ dogo dogo la hali ni u bɛ ka mugujugu da mɔgɔ ɲɛ jamanadenw dɔw de ka baara don o de bɛ kibaruya d'u ma est-ce que duguba kɔnɔ u bɛ se ka duguba kɔnɔ mɔgɔ a tɛ kɛ duguba kɔnɔ cogo di ee dugu dɔ kan ni dɔ ma da fɔra ko u bɛ ka na u bɛ nin yɔrɔ la n dɔn b'o fɔ a y'a dabila nafa t'a la mɔgɔ mɔgɔ ye mugujugu feere u ma e bɛ k'a sata ye a ma kɔrɔbɔ o ka mugujugu feere ka taa mɔgɔw fana e bɛ k'a sata ye cogo tɛ e bɛ k'a sata ye a ye mɔgɔw ta b'u ko an b'a kɛlɛ kɛ mun na parce que n'i m'a kɛlɛ kɛ i b'a dun i b'a kɛ fura foyi t'a la parce que o laɲini de don n'i ma sɔn u ka laɲini ma u bɛ na ni terrorisme ye k'i kɛlɛ n'i kɛlɛla u b'a fɔ ko an b'i dɛmɛ an b'i dɛmɛ n'u bɔra fenêtre fɛ n'u bɔra da fɛ u bɛ na don fenêtre fɛ so kelen kɔnɔ e ma sɔn u ta ma u bɛ jugu su ka kiki i ɲɛ guwanen dɛsɛlen sa u bɛna fɔ k'u bɛ dɛmɛ a bɛ a kɛ dɔwɛrɛ k'u bɛ dɛmɛ n'u dɛmɛna a bɛ laban cogo di an de y'i dɛmɛ i bɛ nin kɛ président i bɛ nin kɛ premier ministre i bɛ nin kɛ maire i bɛ nin kɛ député wa ni namasɔrɔ sira ni sanu dingɛ in i bɛ nin d'a ma a ka passeport a bɛ nin d'a ma o b'a ka fɛn bɛɛ minɛ a ka station a bɛ nin ka station nafa jumɛn b'a la bilen hali ka dugu bila o kelen de don o b'a to an b'a kɛlɛ kɛ parce que an b'a kɛlɛ kɛ n'an yɛrɛ to mɔgɔ min bolo ala k'an ti kana cɛ ja n'u mana se sɔrɔ mɔgɔ kan ninnu de b'a kɔfɛ o mɔgɔ kelen bɛ segin na tuguni a ye ma jamana caman na o ye fɔlɔ ye n'i ma sɔn ta ma n'u i dɛsɛra u b'i dɛmɛ fana c'est la même chose i b'a kɛlɛ kɛ pour que kunkolo sɔrɔ la o la i lafiyalen don quoi tu n'as pas de compte rendu à appliquer donc a kɛlɛ tɛ taa maliyɛnw de kɔ ni mɔgɔ min b'an dɛmɛ i k'an dɛmɛ jɛlenya kan mais k'an dɛmɛ dugu dugu na ka fɔ i bɛ na i ka nafa o kuma t'a la donc o b'a to an b'a kɛlɛ kɛ parce que an bɛ siran mun ɲɛ an bɛ ka kɛlɛ fɛnɛ kɛ ta o de b'a kɔfɛ a bɛ mɔgɔ kelenw de donc bɛ wele kan bila jamanadenw ma adamaden i tɛ ɲa ko min kɛli kɔ i b'o kɛ siɲɛ kelen i ka lafiya parce que baara dɔw bɛ yen n'i m'a kɛ siɲɛ kelen i b'a kɛ siɲɛ 10 siɲɛ 100 o b'a fɔ hali ni nin y'a dɔn nin gɛlɛya in filɛ nin n b'a fɔ n'i bɛnna an ka waati ma mɔgɔw fana de ye kɛlɛ kɛ an bangebagaw ka jamana in ka tɔgɔ d'a ma ka se d'a ma bi an de kan k'o fana waleya mali jamanaba de mali jamanaba ye mali cɛfarin jamana de mali ma de ka kɔrɔ jamana dɛ mali ma de ka jamana ko jamana boliya sira ninnu ko a bolila fadenya ɲɛ ko a faden ɲɛ ko jugu ɲɛ a ma deli ka kɛ mais an kana sɔn ala ka sin ka jaja an b'an jɔ de sisan an b'a kɛlɛ kɛ bi ye sini an y'a lakale ala ka lakale se d'a ma donc n bɛ foli bila bɛɛ la
ala ka jamana basi ala ka jamana do kan ala an b'i fo bi don kosɔn ka i foli kɛnɛ kosɔn. Je demande à Dieu de donner la paix qui vient de Dieu lui-même. Alaye taji ko hukumu kɔnɔna na an b'a yira sa k'a fɔ premier ministre ale ni citerne bolilaw ka syndicats olu bɛna na ɲɔgɔn ye bi sɔgɔmada in na maa maa bɛ yen k'o ye dɔnnibaatatala ye sa an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sinakɔrɔ maaw olu kɔni ye sira minɛ ka ban ka taa primature la n'ala sɔnna ma min mana na bɔ a la tile kɔnɔ an n'o da maaw tulo kan kajolokaw fɛ yen ko taji sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ fala ye a bɔra 350 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 550 la litiri kelen maa minnu bɛ taji feere ko k'olu fana b'a sɔrɔ gɛlɛya de la o de y'a to ko nin waleya in bɛ ka kɛ basigibaliya ani siraw k'olu si tɛ ka sɔn maire kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min couvre-feu o sigira sen kan Sikaso Segu ani Joyila nin yɔrɔ saba bɛɛ lajɛlen na sa kalo kelen kelen o de farala kan n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw ta kɔni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma sɔgɔmada joona fɛ fan tɔw fana na sa yira k'a fɔ ko o kelen de don sabula zen a bɛɛ lajɛlen taara tacogo kelen na novembre kalo tile 4 ka taa kun fori min ye décembre kalo nata ale tile 3 la Joyila fana ale fana b'o cogoya kelen na fala ye sabula min ye madame le gouverneur ye ale fana ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Joyila kɔnɔna ye madame Kulubali Mariam Kulubali a sa ko couvre-feu k'a segira ka na kura ye zen sa min ye Joyila ta ye fala ye o bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma min ye baara in daminɛna novembre kalo tile fɔlɔ olu ta kun fori sa min ye novembre kalo ale tile 30 ye ka kɛ ni gouverneur n'o ye Mariam Kulubali ale ka laseli ye ministre min bɛ yen ni ale bɛ baara ni baara dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ale ye munumunu salo kɛ sa Bamakɔ kɔnɔna na fala ye nin kalo in tile 5 Umusal Sek ale taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa station damadɔ kɔnɔna na Somayafu corridor min bɛ Balabugukaw fɛ yen ani Misabugu ani a ka baarakɛyɔrɔ maaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko k'a nana sa ka na min ye fasoden ɲumanya kibaruyaw wale ɲuman dɔw k'o kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu b'u jɔ sɔgɔmada fɛ arana fala ye fo ka taa se taji sɔrɔli waati ma président tɔgɔ la ani premier ministre tɔgɔ la k'a nana ka na an ka jamanadenw fo wulikajɔ ni cɛsiri la a ka baara ninnu kun cɛlen sa kunnafonidilaw y'a ɲininka ko mun jumɛnna a ye nin baara in kɛ a ko fasodenw yɛrɛ k'an ka fo ka wale ɲuman dɔn basigi ni lafiya kɔnɔna na u bɛ ka baara min kɛ nin n'o ye k'u jɔ ka taji sɔrɔ k'o ye ko ɲɛnamaba ye ko min n'o bɛnnen don jamana ɲɛmaaw ma bi ko gouvernement fana bɛ ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka kɛ ni degun kunni ye yaasa degun bɛ se ka wuli cogo min na ka bɔ jamanadenw kan malikura ko a taa sira sɔrɔli fala ye k'a tɛ taa nin kɔ sabula maliden kuraw u kan ka dɔn k'a fɔ ko degun bɛ yen nka min ye k'i jɔ i kolo la ka se k'a kunbɛn ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ i taabala ye Umusal Sek y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni b'a ɲini nin waati la sa jamanadenw filɛ nin ye ka degun min k'u nin ye ani sifinnakaw a ko ka sara hɛrɛ la sabula a y'a ye k'a fɔ baara kɛcogo sifinnakaw yɛrɛ de bɛ a la polisiw yɛrɛ ye denmisɛnnin ye fala ye olu minnu bɛ mɛncɛn na sifinna denmisɛnninw fana bɛ yen nka a ye min lakɔlɔsi ka fara ka APJ ale ka mɔgɔ minnu bɔra kɔsa in na n'o ye bɔko 14 maaw ye fala ye maa 250 denmisɛnninw k'olu dɔw fana bɛ baara in na dɛ sefa wari miliyari 30 tilara minnu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa 150 ɲɔgɔnko k'o kɔni bɛ station kɔnɔnaw la bi u bɛ ka dɛmɛ kɛ min ye CNJ ale ka ko hukumu kɔnɔna na a ko k'o de diyara ale ye kosɛbɛ sabula chauffeur bɛ ka u yɛrɛ sɛgɛn cogo min chauffeur bɛ ka baara kɛ cogo min chauffeur bɛ ka faso kanu cogo min ani ka fasodenɲumanya baara kɛ cogo min sifinnaka ninnu fana kan ka misali ta chauffeur kan ka se ka baara kɛ ka ɲɛ u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Umusal Sek ko k'a ye min ye kɛnɛ kan o y'a wasa sabula a b'a dɔn k'a fɔ ko baara kɛcogo ɲuman o bɛ ka kɛ fan caman fɛ a ye chauffeur fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la ka finitigiw k'olu fana fo fala ye ani sifin minnu bɛ yen bi n'olu ye CNJ maaw ye n'u bɛ ka taa nin baara in kɛ conseil des ministres ale ka laadala ɲɔgɔn ye o kɛra kunungo olu b'a faba sigiyɔrɔ la fala ye ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw olu sigira sen kan
jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma minisiriw ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw baara kɛra olu fana kan ka kɛ ni minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna na sa sokow ale ni dugukoloko ale ni jamana yɛrɛ kɔnɔna labɛnni ko ka taa fara jamanadenw ka kungow kan ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko sariyakisɛ min tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ architecte ka ko la ko architecte ka ko fala ye ko falen mina na don a la sabula bɛnkan min tun bɛ mali ani UEMOA jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin an fanfɛ bolo jamanaw ma olu sojɔlaw minnu bɛ so jɔli minɛnw sigi sen kan ko o yɛlɛma ko kan ka lajɛ maaninfinw n'u bololaminɛw ka taa ni ka segu ka kɛ UEMOA jamanaw kɔnɔna na sɔrɔ yakubali ale ni sow jɔli ni so ɲuman jɔko ɲuman ni baara kɛcogo ɲuman ka se ka taa se musaka kow bɛɛ lajɛlen ma n'o ye sarakow ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ UEMOA bankun kan UEMOA jamana ɲɛmaaw olu ye lajɛ min kɛ ɲamɛkaw fɛ marisi kalo tile 30 san 2005 san o tun ye bɛnkan sɛbɛn sigi sen kan sa min b'a yira sa k'a fɔ ko baara minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu ka lakodɔn min ye UEMOA jamanaw kɔnɔna na o la sa baarakɛbolo min tara kosɛbɛ o ye architecte ye olu de tɛ so plan dilan architecte k'a yira sa k'a fɔ conseil de ministre min kɛra UEMOA tɔgɔ la décembre kalo tile 16 san 2005 waati o ye laɲini minnu kɛ sa maaninfinw n'u bolominɛw bɛ se ka munumunu cogo min architecte fana minnu bɛ UEMOA kɔnɔna fala ye u kan ka se ka baara kɛ o sɛbɛn fana tara ka sigi sen kan sa ka kɛ sariyakisɛ ye sariyakisɛ min n'o sigira sen kan septembre kalo tile 16 san 2013 o bɛ tali kɛ sa ko k'a lajɛ sɛbɛn minnu bɛ architecte tɔgɔ la UEMOA jamanaw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye a jamanaw kɔnɔna na n'i ye architecte ye Mali la i mana taa Senegal a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye yaasa ka se ka o da jamana kɔnɔ sariya minnu bɛ yen n'olu sigilen don sen kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ tun ye sariya min sigi sen kan ka kɛ ni Mali yɛrɛ wasabulon ye n'o taara marisi kalo tile fɔlɔ san 1989 san n'o bɛ tali kɛ architecte ka ko la sa fala ye ko o ni a kɔkan sɛbɛn minnu bɛ yen n'o bɛ lawaleyali kɛ k'u y'a ye sa k'a fɔ ko fo yɛlɛma ka don baara la yɛlɛma minnu bɛna don o bɛna n'a to n'i ye architecte ye UEMOA jamanaw la i bɛ se ka na baara kɛ Mali la i n'a fɔ a ka di ye cogo min k'i sigi nka n'a ma ɲɛ k'e de ye architecte ye fala ye e tɛ UEMOA jamana kɔnɔna na n'i nana Mali Burkina Niger Côte d'Ivoire Senegal ka taa se Guinée Bissau ninnu ma fala ye n'i donn'o kelen o kelen kɔnɔna na sa Benin ni Togo i b'i jija yen ni e tɛ bɔ nin jamana 8 kɔnɔ i n'o jamana maa dɔ architecte dɔ ka jɛ ka baara kɛ yaasa i ka baara min kan ka kɛ UEMOA jamanaw kɔnɔ o ka sigi sen kan wa min ye jabala ye n'o ye jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kan ka architecte ka ko ɲɛnabɔ i ka se olu ma k'i yɛrɛ ko fɔ u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana kan ka sigi gouvernement fɛ sa n'o fɔ ma ko commissariat des architectes k'o kan ka sigi sen kan yaasa ka architecte k'olu dɛmɛ u ka baara la fɛɛrɛ ni dabali fana kan ka sigi sen kan architecte yɛrɛ u ka bolofara min b'an ka jamana kɔnɔ yan fala ye o fana ka lakodɔn o la sa yirala k'a fɔ ko min ye yɛlɛmaba min kɛtɔ filɛ nin ye o bɛna n'a yira sa k'a fɔ ko min ye architecte kɔni ye u ka ko taabolo farafinna an fanfɛ bolo fɛ jamana 8 kɔnɔna na o bɛna n'a sigi sen kan wa min ye architecte ya fana baara ye fala ye ko maa ka n'i kara la ten tuguni dɛ san 2 i b'o kɛ stage la fɔlɔ yanni ka kɛ architecte ye conseil de ministre ale ye nin ɲɛbila sariya sɛbɛn ta kununko a na tila ka taa CNT fana kɔnɔna na jɔyɔrɔko ta fanfɛ fala ye minisiriso min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ani sɔrɔdasi kɔrɔw directeur min bɛ yen sa n'o bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna école de guerre kɔnɔna na o kɛra colonel major Bubakari Yansari Sanɔgɔ ye Bubakari Yansari Sanɔgɔ fala ye maa minnu tɛ a dɔn Yansari Sanɔgɔ ale ye maa ye sɔrɔdasiw ka gun ka maa mafalenba don a ye kalan caman kɛ sɔrɔdasiya yɛrɛ gun kan école de guerre a y'o kɛ Algérikaw fɛ yen maa min don sa a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a nalen ka b'o la sa u y'a bila ka taa Tumutukaw fɛ yen fala ye min ye wolomasiri tabaw ka dagatigiya a y'o kɛ Tumutu a bɔlen Tumutu u nana n'a ye Naramara kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na kɛ Kati kan Sunjata o kɔmandanba yɛrɛ ye a bɔr'o la kɔsa in na sa min ye Senukaw fɛ yan CPA min bɛ yen n'o sigilen don sen kan a tun b'o ɲɛmaya de la u y'a ta ka bɔ yen sa ka sɔrɔ ka taa n'a ye min ye école de guerre kɔnɔna na école de guerre kununko sa conseil de ministre la kalanw ko n'o ye sanayɛlɛ kalanw ye sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ dagaw kɔnɔna na o ye kalanso in kɔnɔna na n'o ye école de guerre ye o directeur u y'o ta ka d'a ma minisiriso min bɛ bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛ kɔnɔna na fala ye n'o o ye Wage ka minisiriso ye secrétaire général kura tuguni Mamadu Fane
wage kɔni ale bɛ falen wale la kuma bɛɛ o a ka minisiriso maa ti mɛn yen dɛ i mɛn man di ye dɛ secrétaire général kura fala ye min ye Mamadu Fane ye wa a bɛ n fa bi mon général corps d'armée n bɛ gardez-vous la ko min ye Mamadu Fane ye administrateur civil wage y'o sugandi ko ka k'a ka secrétaire général fala ye min ye conseil technique ye contrôleur principal de police Sori Ibrahima Ousmane Sidibe o taara ka kɛ o ye n'an bɔra wage ka minisiriso kɔnɔ jamana ni jamana cɛ sira yɛrɛ bɔ minisiriso hukumu kɔnɔna fala ye conseil technique Nu Mahamani Aidara ale ye conseil des affaires étrangères ye ale taara ka kɛ o ye min ye Jobu ka minisiriso kɔnɔna sa Mali lasigiden ka kɛ ni jamana wɛrɛw bolofaraw ɲɛnɛbɔli ye Arabi Saoudite kaw fɛ Royaume d'Arabie Saoudite o kɛra général de division Ibrahim Dayiru Danbele ye fala ye anw b'a wele ko biri ale de waati min na coup d'état bɛ kɛ aya ninnu fɛ o y'a sɔrɔ a bɛ kalan na diɲɛ fɛ fala ye u y'a wele ka na kɛ min ye wolomasiri tabaw olu ka dagatigi ye aya ka coup d'état waati min ye coup d'état in o nana ban waati min u ye a yira k'a fɔ sa don min yɛrɛ la IBK yɛrɛ bɛ investiture kɛ o y'a sɔrɔ biri ale de kɔni tun ye chef d'état major ye biri kelen min filɛ nin ye sɔrɔdasiw ka bolofara dɔ bɛ fala ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛba dɔ tun bɛ yen ko Dami n'i ye Dami fɔ sɔrɔdasi caman b'ale dɔn masawule ninnu u bɛɛ tɛmɛna Dami Dayiru de y'o sigi sen kan ale Ibrahim Dayiru kelen a ka denmisɛn de ka ca bi kosɛbɛ sɔrɔdasi gun ka fala ye minnu ye kalan k'a fɛ minnu tɛmɛna fɛ n'a ye minnu ladon a n'a ye minnu labɛn o de y'a to sa jamana ɲɛmaaw IBK sigilen waati min na a guwanna kosɛbɛ u ye wele bila a ma a kɛra wolomasiri tabaw ka minisiri ye fala ye a ye bɔli dɔ kɛ assemblée nationale la o don a ma nɔgɔya dɛ sɔrɔdasi kuma yɛrɛ a y'o de ɲɛfɔ o don assemblée nationale la min ye coup d'état bɛ kɛ waati min fala ye gouvernement min tun bɛ yen ni minisiri 6 tun b'a kɔnɔ Dayiru tun bɛ o minisiri 6 o fana na nin waati in na a fana tun bɛ foro la général kun yɛlɛmana foro la o donc a kɛra ambassadeur ye Mali lasigidenso la Arabi Saoudite kaw fɛ yen minisiriso min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ aw terikɛ Sanu ale ye PR général trésor Bamakɔ kɔnɔna yan fala ye k'o kɛra Ali Bouakar Sise inspecteur de trésor do receveur général des finances o ye Amadou Kamara ye inspecteur de trésor do agent comptable central trésor la fala ye o kɛra Ibrahim Kulubali ye inspecteur de trésor do min ye agent comptable central des dépôts ye o ye Ɲariga Keyita n yɛrɛ b'o dɔn ale fana inspecteur de trésor ye fala ye n'i kɔni dara trésor la i bɛ Ɲariga dɔn maa min don a tibira ka di dɛ baara kɔni o y'a ta ye an b'a fɔ k'a fɔ ko a félicitation n'an bɔra yen minisiriso min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya ale fana ye conseil technique ta fala ye Yamalu Dolo o ye école karamɔgɔ ye minisiriso min bɛ sɛnɛko kunna sa ko directeur national du génie rural o kɛra Birema Sogoba ye ale fana ye sɛnɛ karamɔgɔba ye génie rural maa don président directeur général agence d'environnement des terres et ani ni fourniture en irrigation o kɛra Burema Danbele ye o fana ye ingénieur agricole ye minisiriso min bɛ jɛgɛmɔ ni baganmara ni jɛgɛmɔ kunna fala ye ale u ka fɛn bɛ n'o ye coordination nationale des projets de développement durable ye pas ti sagana di la ye a tɔgɔ lamɛn coordinateur national du projet de développement durable des exploitations pastorales au Sahel nin dɔw yɛrɛ t'an ka wari ban wa nin gele bɛɛ lajɛlen ti dunda dɔ ye wa fala ye maa min taara ka k'o ye o ye n yɛrɛ balimakɛ ye Mamadu Tarawele ale ye vétérinaire ye ingénieur fana en élevage o de fana don n'an bɔr'o la sa minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mahamudu Kasoge ye ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko u taara bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ yen n'o sigira sen kan Genèvekaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn cybercriminalité ye ale kɔnni ma fala ye a yira k'a fɔ sa ko min ye octobre kalo tile 25 a n'a tile 26 o tun bɛ Hanoi Vietnamkaw fɛ yen ka taa nin lajɛ belebeleba in kɛ lajɛ in kɛkun tun ye mun ye sa barosigi yɛrɛ tun ye mun ye cybercriminalité k'a ɲɛfɔ maaw ye k'a lajɛ a siniɲɛsigi bɛna kɛ min ye fala ye ko min ye maa 2,300
o de yira kɛnɛ in kan ye ka bɔ jamanaw caman kɔnɔ ani cakɛbolow ni baarakɛbolow fasodenw ka tɔnjɛkulu caman baden ale ni fanga minnu bɛ baara kɛ n'u ni fanga tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o jɛkulu bɛɛ lajɛlen nana jamana 70 ani kɔ o de tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na Mali ale ni farafinna jamana wɛrɛ olu fana y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na baara in senfɛ sa min ye Mamudu Kasoge ale min tun y'an ka délégation ɲɛmaa ye a sen yera jɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na jɛrɛ mun fana na sa n'u tɛgɛnɔ bila fana kɛra ka ɲɛsin cybercriminalité ale convention ma a y'i da don o la baara minnu kɛra an yɛrɛ fɛ yan pôle mun sigira an yɛrɛ fɛ yan n'o ye cybercriminalité kɔn ni baaraw kɛ an fɛ yan a y'o misali fɔ o sera ka baara minnu kan n'o ye nafa minnu ɲɛ bi na Mali yɛrɛ kɛlen don ka cybercriminalité bila minɛn min kɔnɔ Mamudu Kasoge y'i da don nin bɛɛ la ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ baara kuncɛli waati la sa u jɛra ka bɛnkan dɔ sigi sen kan bɛnkan min n'o bɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen k'u jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma maa minnu bɛ cybercriminalité hukumu kɔnɔna na jamana 70 in na k'u ka jɛ ka baara kɛ fala ye bɛɛ b'a la fɔlɔ wa an ka jɛ ka baara kɛ bɛɛ b'a la bɔforola kuma fɔba minnu ma anw kan nin waati na olu on sɔn pas la hein ministre so min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye n'o ye ministre Ablaye Diop ye a ko ale tun bɛ Lomekaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛnɛ belebele min sigira n'u b'a fɔ ma sa ko Lomé Peace and Security Forum n'o ye Lomé bɛn ale ni lakana jɛrɛ ye ko a kun dara ka taa Togokaw ka wele jaabi jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre so min bɛ Togokaw fɛ yen o ye wele bila ma octobre kalo tile 10 ka taa sa tile 12 ma san 2025 jɛrɛ in tako filanan a sigira Ngwayi min ye Togo ale faaba la n'o ye Lomé fala ye maa mafalen ka bɔ farafinna yɛrɛ ni lakana ko bɛ cogo di bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo di cɛsigi cɛfɔ ni kama bɛ se ka kɛ cogo di minisiriw minnu bɛ yen sa n'olu bɛ jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko hukumu kɔnɔna na AES kɔnɔna fala ye olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan yen u ye nin kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛfɔli kɛ AES yɛrɛ sigikun AES bɛ baara minnu kɛ cɛncɛn fo ka jamana minnu bɛ yen bi n'olu ni AES bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛ ka baara kɛ bi bɛn ni kelenya kɔnɔna na taabolo wɛrɛw fɛ mun tɛ bingali ni bamajɔlen ni jugawale kɛlɛwale baaraw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Jobu ko sa ko min ye fɛɛrɛ in kɛnɛ kan ye olu minnu ye ministre AES ye u ni Fɔri Yasime ye ɲɔgɔn ye fala ye Togo président bɛ wele ko président du conseil de la république de ya olu ta bɔra président de la république la ayiwa an da dege o la ko min ye président du conseil de la république togolaise ye o y'o bisimila n'o ye Fɔri Yasime ye Ablaye Diop ka laseli senfɛ kunungo conseil des ministres la fana fala ye jamana minnu bɛ yen n'olu ni jamana caman tɛ ɲɔgɔn kan fɔ n'o ye non-aliens ye olu ka jɛrɛ 19 a ko k'a taara o fana kɛnɛ kan baara minnu kɛra n'o ye kuncɛ baaraw ye u y'u da don o bɛɛ lajɛlen la jamana minisiri minnu bɛ yen sa n'olu bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ la olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ugandakaw fɛ yen k'a daminɛ octobre kalo tile 15 ka taa sa tile 10 o ma Diop tun b'a kun fɛ yan a mɛnna dɛ octobre kalo tile 15 ka taa sa tile 16 ma fala ye jɛrɛ 19 in a ye kimɛli kɛ ka kɛ ni baaraw ye san kɔnɔna na non-aliens olu bɛɛ lajɛlen jɛra sa k'a lajɛ bolodiɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo di diɲɛ kɔnɔna na diɲɛ bɛna se ka lafiya Mali minisiri n'o ye Ablaye Diop ye a ye laseli belebeleba kɛ ye lajɛ in senfɛ Mali a jɔyɔrɔ bi AES kɔnɔna na AES kuntilennaw non-aliens yɛrɛ bɛ fɛn minnu kɔn kosɛbɛ ale ni jamana wɛrɛ minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka bamajɔlen jugawale kabaw kɔkɔrɔma dondoli baaraw kɛ yɛlɛmaba minnu sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ bi na bɛn ni kelenya sɛbɛn min latigɛra a ko k'a ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ye Mali ani AES olu miirinabaw ye mun ye u b'a fɛ ka jamanaw sigi sen kelen min kan ka se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na k'a y'o fɔ Job ko fana ko lajɛ in senfɛ ko a n'a ɲɔgɔnko caman u ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ugandakaw ka ɲɛmaw an'olu fana ye ɲɔgɔn ye maliden minnu fana bɛ Uganda k'u n'olu sigira ka kuma ale ni AES taw Ablaye Diop a ko fana ko min ye Egyptekaw fɛ fala ye fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi san o san Aswan n'o ye Egypte duguba dɔ ye o tako 5 la a tun b'o kɛnɛ kan jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ farafinna kɔnɔna na sa n'olu bɛ taa bɛn kɛnɛ ɲini bɛn o kɛnɛ kan ye o baaraw kɛra octobre kalo tile 19 a n'a tile 20 Egypte faaba kɔnɔ Egypte yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye arabu jamana ye u ko sa ko barosigi in senfɛ da donna kuma min na o ye k'a fɔ waati min filɛ nin ye bi n'o ye gɛlɛya waatiw ye a bɛna na wolo siniɲɛsigi jumɛn na cɛncɛn fo ka jamanaw ye minisiriw sa n'o ye AES minisiriw ye fala ye Burkina ta Mali ta olu kɔni yera kɛnɛ kan ka laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u tɔɲɔgɔnw ye AES yɛrɛ kuntilenna ye min ye ani AES tacogo ye min ye Egypte kɔni ye layidu ta
fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kuntilenna kelen n'an taabolo ye kelen ye o la u n'aw jɛ ka o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a so an taga sen fɛ fana min ye jamana minisiri min bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ani maa wɛrɛw fana kumana ye n'o ye Mali yɛrɛ ani maa minnu bɛ jamana minnu bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la IS jamana minnu fana bɛ yen ni an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Abdoulaye Diop ko ko u n'u bɛɛ lajɛlen hakilina falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka taabolo kura n'a ka kuntilenna kura k'o ɲɛfɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛ kan ye ani IS ale taabolo minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale ye conseil ministre la dɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko bana kɔni n'o ye dengue ye fala ye ko nin dɔgɔkun in ta in ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamana nka a bɛ yɛrɛ ka jigin de bana tɛ ya k'a cayara tuguni ne ɲinɛ ko tile bana don jawo ale kɔni b'i falen ko k'an bɛɛ k'an janto an yɛrɛ la jamanakuntigi ko ten tangala minnu bɛ an k'olu matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ko sabula bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako novembre kalo tile 5 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la hakilila falen kɛnɛ min bɛ sigi an ka jamana minisiri bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye laadala lasigiden minnu b'an fɛ yan ani calatigɛ jɛkuluba minnu bɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la n'olu b'an fɛ yan fala ye ani n'olu ye ɲɔgɔn ye kunun e yɛrɛ tun bɛ Jani tɔgɔ la i nana ni kibaruya minnu ye o bɛ tali kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Diop ka laseli senfɛ kunun ko lasigiden minnu bɛ yen sa u bɛɛ lajɛlen nana i ka kuma la i ko baabu ye tali kɛ mun na tajiko kuma min b'an ka jamana kɔnɔ bi o gɛlɛya da donna o la Mali gouvernement kɛlen ka wulikajɔ min kɛ wolomasiri taba bɛ baara minnu na IS ko kuma da donna o fana na ani Bamanjɔlen Jugawale kɛlɛli min bɛ senna bi IS jamana bɛ se k'u ka jamana lakana cogo min taji donni an ka jamana kɔnɔ o lakana bɛ se ka kɛ cogo min na ani fɛɛrɛ minnu sigira sen kan Abdoulaye Diop ka laseli senfɛ sa a y'a yira k'a fɔ bi min ye Bamanjɔlen Jugawale kɛbaw ye o ta selen don sɔrɔ tigilamaw de ma o ye ko ye ko min b'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni u ni wolomasiri tabaw na masara an ka sɔ kɛ t'a la koyi wulikajɔ ni cɛsiri o baaraw kɛlen don a ko sa ko min ye Mali dafirili fɛɛrɛ mun sigira sen kan ka taa se an ka sɔrɔw ma ko nin bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ seleke naani ale wulicogo ye ni vitesse ye ka se ka anw ja ka pewu a ko sa fɛɛrɛ minnu sigira sen kan Mali jamana fɛ o ye k'i jɔ i kolo la ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka se ka min ye ninkura k'o fiyɛ i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ a y'a lakali cogo min a ka bɔ ko laban ninnu na k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ bɛɛ k'i cɛsiri fala ye an kana siran Diop ko sa lasigidenw ma ko bi Mali ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan minisiriw minnu bɛ yen n'olu bɛ waati gɛlɛman baaraw kɛ k'o lajɛw sigi sen kan o ko ɲɛmaya k'o bɛ premier ministre bolo a ko fana a ka kuma kɔnɔna na sa k'u k'a bila u kunna k'a fɔ kibaruyaw bɛ kibaruyaw la n'u ma ɲɛ olu fɔli kɔ u ka olu ɲininka k'a kɛ min ka di n ye n da ye n b'o fɔ n da ye n ka jamana ye n b'o fɔ baara minnu dun sigilen don sen kan olu ni Mali de jamana b'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ Abdoulaye Diop y'a ɲini u fɛ fana n'u ma ɲɛ k'u bɛ kibaruya di fala ye u ka u jija kosɛbɛ u n'olu ka kuma u ka kumaɲɔgɔnya min bɛ ɲɔgɔn cɛ nin ye u kana o tigɛ a y'a ɲini u fɛ fana u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la jɛlenya ni tilennenya ni danaya kɔnɔna na i n'a fɔ u ni Mali bɛ cogo min yan'u ka kibaruyaw bila wa k'a b'a du fana tulo ka fala ye k'u k'a bila u kunna k'a fɔ u ka lakana u ka lasigidensow lakana baara minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ u bolo bi na an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ye an ka wolomasiri tabaw ka baara ye wa olu tɛna f'u jigi ko o la fana baara min don olu b'a kɛ ka se fo a dan na i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen
ko min ye lasigidenw ye a b'a ɲini u fɛ kibaruya o kibaruya sigana o sigana fɛn o fɛn bɛ yen n'u b'a fɛ k'a ɲɛdɔn ale ka dayɛlɛlen don n'u ma min ɲɛ sɔrɔ ale fɛ yen ɲɛna ɲini o la u ka jɛ ka kuma o ka fisa kuma o kuma ka bɔ k'i ka jamanadenw jala tigɛ ni kibaruyaw ye kibaruya minnu ka taa sɔrɔ kuma dɔ la fala ye a ti bɛn sen ma baabu in bannen min ye cɛ sira Emmanuel Dambele ye minisiriso in kɔnɔna na kunnafoni di o baarakɛ bolo dɔ ale bɛ baara kɛ yen a ye min fɔ i ka kuma bara la an t'o lamɛn. Ok, an bɛ se ka min fɔ nin na o ye ko an ka minisiri min ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛw cɛ ko ɲa ɲɛnɛbɔlen ma ani lasigiden minnu bɛ Mali la u to ka ɲɔgɔn ye waati ni waati ka hakili falenw kɛ ka ɲɔgɔn hakililaw ta walasa an n'u ka an n'u ka baaraɲɔgɔn ka se ka sinsin sen na an ye bi masala bula min kan o ye fɔlɔ o ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o o ye tajiko ta fanfɛla ye tiɲɛ don tajiko gɛlɛya bɛ bi tile ninnu na nka a yirala ka fɔ lasigidenw na ko jamana ɲɛmɔgɔw cɛsirilen don walasa o gɛlɛya ninnu ka se ka wuli joona maliyɛnw ka se k'u ka taa ni ka segin kɛ lafiya la ka sɔrɔ tajiko daya min u bali minisiri tila k'u hakili sigi k'a fɔ o lasigiden minnu bɛ Mali la yan ko fɛɛrɛw talen don pour que u kana se ka dɛsɛ taji la tajiko gɛlɛya kana se k'olu dɛsɛ k'u ka baara kɛ o kuma o de fɔra bi mais hakilina falen kɛra fɛn wɛrɛ kan o ye mun ye ni gɛlɛya ninnu dɔw waati la an b'a dɔn k'a fɔ kunnafoniw bɛ cɛ cogo bɛɛ la an b'a ye bɔlɔlɔsiraw kan donc minisiri y'a yira u la ko nin waati ninnu na an n'u bolo ka se ka kɛ ɲɔgɔn bolo walasa u ka kuma fɔtaw ani u ka kokɛta dɔw kana se ka dɔ fara gɛlɛya kan walasa walima ka maliyɛnw ja wuli ka sɔrɔ ko ma se u ma bi masala taara o de kan an bɛ se ka min ta o la o ye caman y'u fɛla yira ka fɔ u nakun ye ka Mali dɛmɛ donc u bɛɛ labɛnnen don ka Mali kɔkɔrɔma donni walasa gɛlɛya min Mali kan nin waati na o gɛlɛyaw ka se ka wuli donc u y'o de yira dɔw yɛrɛ fana ko gɛlɛya in waati olu ma baara dabila Bamakɔ lasigiden so n'u ma baara da u ye baara kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ kɔrɔlen cogo min na donc bi kuma koloma yɔrɔw ye ninnu de an ye min kɔlɔsi lasigidenw ka kuma fana na an ye min kɔlɔsi lasigidenw ka kuma na u ye maliyɛnw fo kosɛbɛ le fait que maliyɛnw jɛlen don an ye min kɔlɔsi nin na an y'a ye k'a fɔ lasigidenw caman ye maliyɛnw fo k'a sababu kɛ u y'a kɔlɔsi k'a fɔ maliyɛnw y'u ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'u dɛmɛ kosɛbɛ n'u sera ka bɛn kan kelen kan ko o de bɛ se k'an dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. An bɛ taa Yorosokaw fɛ yen Fala ye Yoroso dugubaw u nisɔndiyalenba don kosɛbɛ sabula min ye pano solaire ni lampadaire ye n'o ye yeelen ye o 70 o sigira u ka dugu kɔnɔna na koyi a yira sa k'a fɔ ko min ye lampadaire min filɛ nin ye Fala ye k'o bɛna fisaya u ma kosɛbɛ u yɛrɛ ka dugu den dɔ o de kɔni ye nin musaka bɔ ka taa se sefa wari miliyɔn 4 ɲɔgɔnna ma ka nin dilan u ye yaasa yeelen ale bɛ se ka kɛ cogo min na Yoroso n'a lamini na maaw n'u ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sufɛ anw ekɔlidenw anw fana na kalan kɛ a ko dugumana na ye Fala ye sɔɔni dɔrɔn min ye so minnu jɔra Bafulabekaw fɛ yen n'o o ye logement sociaux ye e k'olu dili tɛna daminɛ wa o hukumu kɔnɔna na sa so 35 o de kɔni bɛ yen ko ni maa min b'a fɛ ka so ninnu sɔrɔ Fala ye i bɛ t'i ka sɛbɛn da k'a daminɛ novembre kalo tile 10 ka taa se décembre kalo tile 9 ma a na fɛsɛfɛsɛ préfet fɛ yen k'a daminɛ sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 9 ka taa se 13 ma ntɛnɛn ka taa bila alamisa la min ye jumadonya ta ye o bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 la don o don ni maa minnu b'a fɛ sa ka so sɔrɔ yɔrɔ ninnu na o kɔni ɲininen don u fɛ sa u ka se ka taa u ka sɛbɛn olu bila ye Bafulabekaw fɛ yen Sikaso don kelen taara yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wulu ale ka kini ko ta fanfɛla la Fala ye ɲɛfɔli sa a kɛra Sikasokaw fɛ yen min ye nin kalo in tile 4 kɛrɛnkɛrɛnnenya la One Ultimaw olu ni OMS ni UNICEF olu de kɔni ye baara in sigi sen kan a yira sa k'a fɔ ko min ye Sikasokaw fɛ yen Fala ye wulu kinda 854 k'a daminɛ janvier la ka na septembre la kɔni san 2025 wulu kinda wa min ye maa 30 o de nana jɛrɛ in kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli wulukinda ma ɲi dɛ Fala ye a ma ɲi dɛ a bɛ maa fa o n'i ma tétanos kɛ a b'i sɛgɛn dɛ polisi minnu bɛ Kucalakaw fɛ yen Fala ye ni o ye commissaire de police min bɛ Kucalakaw fɛ yen
n'o ye commissaire divisionnaire Fuseni Jakite ale n'a ka cɛdenw n'a ka brigade maaw siganama 6 fala ye k'u y'u bolo da olu ka sabula min ye kiribikiribifɛnw ye n'o ye drogue ye o yera u bolo wulikajɔ in nana sira min fɛ sa min ye polisilakaw ye brigade maaw de kɔni sɔmina maa dɔw la sa ka t'u tɛgɛ da min ye drogue ale birikiden 70 kan n'a bɛ fɔ ma ko chambre indien sɛgɛsɛgɛliw daminɛna ni maa dɔ de ka kofɔli ye maa min ko ale tɔgɔ kana fɔ maa ye a siganama dɔ de ye kin dɔ kɔnɔ u b'a fɔ ma ko Sinsena plateau sɛgɛsɛgɛliw taara kɛ yen sa k'a ye k'a fɔ maa 2 kɔni bɛ yen sigana kɛra olu la n'o ye Kawuleni 2 ye fala ye olu kɔni ni Kucala zo ngo fɔra k'a sɔrɔ bagan suyɛba fa la dogo la an bɛ saraka bɔ yan o u filɛ ka taa mɔgɔ ka bamuso de sagamuso de suyɛ nin fala ye o suyɛnin bɛ mun bolo dɛ sigana de kɛra o de senfɛ sa k'a lajɛ ko ka t'u ka yɔrɔ lajɛ k'a larawulili kɛ larawulili senfɛ min ye commissaire divisionnaire Fuseni Jakite ka maaw ye fala ye n'o y'a ka brigade maaw ye u taara bɔ min kan o ye kabako ye min ye drogue biriki 3 n'o ye chambre indien ye u y'o ye o y'u sɔmi janya k'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in yɔrɔ lankolon tɛ u ye dɔ fara u ka sɛgɛsɛgɛli ka fala ye ka taa bi so dɔ fana kɔnɔna na u taara sɔrɔ pati sagana di la ye a warankatalen de bɛ yen polisiw ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen f'u ye tuma min u taara bɔ siganama 4 kan o nana fara 2 kɔrɔlen kan o tun ye minnu minɛ fala ye o sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa o de y'a ta u taara bɔ min ye drogue n'o ye chambre indien ye a biriki 73 u sera k'u tɛgɛ da o kan o kun dogolen don bɔrɔ dɔw kɔnɔna na min ye polisiw sɔmi jayanen fala ye u y'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ lajɛ kelen kelen maa 6 in k'u tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan k'a ye k'a fɔ o kɔfɛ min ye yɔrɔ in ye ja maaw ka drogue stock ta yɔrɔ drogue stock don o la sa maa minnu filɛ nin ye n'olu minɛna polisilakaw fɛ Kucala kɔnɔna fala ye MK 117 BW o tun bɛna kɛ mobili ye sa dɛ ale ye 18 ye BT 128 MT 148 MOK o ye 17 ye MOT o yɛrɛ funangɛnɛ 16 o dama bɔ Sina yɛrɛ fɔlɔ u bɛɛ lajɛlen u y'u bila ka taa tribunal tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na kiiri tigilamaw bolo polisiw ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri n'o ye Fuseni Jakite n'a ka cɛdenw ye fala ye ka bamancolen ɲɔgɔnwale kɛbaw k'a kɛlɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ tali kɛ ladilikan ni bilasiralikan min dir'u ma polisi directeur ba fɛ n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ka taa se Dawudu Muhamadu Alamin Dawudu ma n'o ye lakana minisiri ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw sa baara bɛ ka kɛ n'o kuntilenna de ye bi ko ka polisi cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen u ka baara kɛcogo ɲuman na Kulukoro Kucalakaw fɛ yen bolo ni ɲɔgɔnma u b'o de ɲini jamanadenw fɛ fala ye u ka da wolomasiri tabaw la Kucala n'a fan 14 bɛɛ lajɛlen n'u ye sigana fɛn fɛn ye u k'a da finitigiw tulo kan sabula olu ka baara ye o ye an kana an ta sara an kana an k'a fɔ k'an bɛ kiiri tigɛ an yɛrɛ ye o cɛman ye fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa Sini fala ye sinikaw fɛ yen maliyɛn minnu bɛ yen olu ka tɔn n'o ye au conseil de malien ni Sini ye e ko kɛlɛ da jara Ablaye Dugure la wa Ablaye Dugure n'a nɔfɛmaw olu ko kalata ma kɛ ka ɲɛ ko fo sigi ka k'a kan koyi Dugure a n'a nɔfɛmaw u y'a yira sa ko olu kɔni sinikaw olu ye kalata kɛ octobre kalo tile 19 a kɛra Gwanzunkaw olu fɛ yen nka k'a kɛra basigibaliya ni namaraba o hukumu kɔnɔna na min ye conseil ye sa ɲɛmaya yɛrɛ tun bɛ maa min yɛrɛ bolo o ye Ablaye Dugure ye nka ko jaabi minnu bɔra consulat la fala ye Dugure ko k'a ma jɛn n'o ye bi k'a ma jɛn n'o ye sini ko sabula ko malidenw ye kala min ta ye ko o tɛ Sini kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ sa kalata in yɛrɛ kɛra hukumu min kɔnɔna na n'a ko kɛra cogo min na waleya minnu bolola kɔnɔna na ko o y'a to bi k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye ko siniwaw kun welelen don sa k'u kana min ye maliden minnu bɛ Sini olu ka biro kura ɲɛma ko ka o sigi min ye octobre kalo tile 19 wele tun bilara bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛbɔ 2 tun bɛ yen Ablaye Dugure ale ni Abubakar Sila n'u b'a fɔ ma ko Nbaba olu de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na sinikaw fɛ fala ye président min tun bɛ ko kunna n'o ye Ablaye Dugure ye ale ni Silakɛ olu de karila ɲɔgɔn na a yira sa k'a fɔ ko min ye maliyɛn minnu bɛ Sini u bɛɛ lajɛlen kɛlen ka kala ta min ye Dugure ye ale ko namara yira ko in na kala ta cogo ma ɲɛ min ye jaabiw taara bɔ cogo min na o ma diya ale ye a ye bataki sɛbɛn k'o ban pewu k'o ci Abibu Sila ma k'a yira la k'a fɔ jaabi minnu bɔra yen ale Ablaye Dugure a ma jɛn n'u ye bi a ma jɛn n'u ye sini
kalata min kɛra Chine ni octobre kalo tile 19 o tɛ kalata ye a ma k'a kɛcogo la ale ma jɛn ni a ye ko sabula mun ye kalata yɛrɛ ye a kun kan ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 a taara daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛna ni miniti 55 ye ko min filɛ nin ye k'o ye filiba ye miniti 55 o de kɔni o de y'a to u bilara retard la a ko sa kalataw fana nana daminɛ fala ye ka taa se fo lazara tɛmɛnen ni miniti 55 ye o waati kelen de la sa min ye maa saba n'o ye kalatala saba ye minnu bɛ n'olu ye Abubakar Silaka maaw ye olu nana sa ko kana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲami dugu de ka kuma don dɛ kabi kelen an k'a perepere latigɛ min b'a ka bataki kɔnɔ a ko sa ko min ye kamalen ka maaw ye n'o Abubakar Sila ye k'olu ka maa saba nana kana kalata bɛɛ lajɛlen ɲami k'a bɛɛ lajɛlen filenkolo ci k'a da kolon ci k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na pawu ko min ye ko ɲaminen e ko kudupɔ ma bɔ a la wa yaasa kala ka se ka ta k'u ko de ko maliyɛn minnu bɛ yen n'o ye muso ye n'o ye jagokɛlamusow ye maa minnu bɛ yen n'olu ye tɛmɛsennaw ye n'u sigilen tɛ Chine ko f'olu ka kala ta fala ye k'o de nana kɛ ɲami ye sa kalata yɛrɛ nana kɛ birisa ɲagami ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kari ɲɔgɔn na min ye dugure ye ale nɔfɛ maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata yɛrɛ a jaabi yɛrɛ bɔli o kun kan ka kɛ cogoya min na o ma kɛ wa min ye kalata jaabi fana bɔli daminɛlen fala ye yan'u ka taa kɔnsila kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka cɛbɔ n'o ye Abulaye Dugure ye ale tun bɛ Bubakari Sila ɲɛ pewu nka kun ye ko in ye a nalen ɲami min kɛ an ka kɔnsili min bɛ yen n'o bɛ Sinikaw fɛ yen n'o ye colonel major Mamadu Sori Danbele ye i n'a fɔ a sɛbɛnnen don bataki kɔnɔ cogo min k'o de kɔni nana sa ko n'a ma ɲɛ k'aw ma bɛn wa k'an ka taa jaabi tɔ bɔ kɔnsila kɔnɔna fala ye ko waati min na o tun bɛ taa n'o ye Dugure ka sɛbɛnna a ko olu tun bɛ kuru 20 de la ka ɲɛ ka tɛmɛ min Abubakar Sila kan waati min na ko colonel nana ka na fɛnw jɔ min na sa u ye minɛnw cɛ ka bɔ yen ka taa n'u ye kɔnsila kɔnɔna fala ye kɔnsili ale ka yamaruya kɔnɔna yaasa kalata tɔ ka taa kɛ ani jaabi tɔ ka taa bɔ yen k'olu ka dabaliban nana kɛ mun ye fala ye kalata jaabi nana kɛ ko 197 ka taa Sila kanu na 190 ka taa Dugure juguya la Dugure ko sa ko kɔnsili général min bɛ Chine ale ni a nɔfɛmaw minnu bɛ yen Arafat Suare k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in de kɛra tancogo la min ye kalata jaabi ye min taara kɛ kɔnsila kɔnɔna fala ye kalata sɛbɛn min tun b'a kɔnɔ ani maa min ye kalata ani de y'a kalata yɛrɛ kuma juguma yɔrɔ yɛrɛ ye o maa min kan ka kalata jaabi cayara n'o ye maa hakɛ min tun tɔgɔ sɛbɛnnen ko kan ka kalata ko jaabi cayara n'o ye fala ye o la sa a yirala k'a fɔ ko min ye dépouillement ye n'o ye kalata jaabi ye o min kɛra kɔnsila kɔnɔ o bulletin de vote o yɛrɛ ka ca ni maa min bɛ yen bi n'olu kun y'u tɔgɔ sɛbɛn n'u kan ka kalata o fɔra maa min fɛ o ye Lamini So ye ale ye conseiller aux affaires juridiques ye ani institutionnel au conseil des Maliens de Chine o kɔnɔna na délégué fana kun don bureau de vote la min ye chargé de relation fana ye au conseil des Maliens na Chine n'o ye Basiru Ba ye ale yɛrɛ ko sa ko a ye wele bila Malien maa minnu bɛ yen ani ka wele bila Abibu Sila ma ko jaabi minnu sɔrɔlen filɛ nin ye k'a kan'u lakodɔn dɛ ko sabula ko kalata ma kɛ guwanzu ko wa ko n'a y'u lakodɔn fala ye k'o ye k'a kɛlen ka Malien minnu bɛ Chine ko k'olu bɛɛ lajɛlen janfa ko wa ko ni Ala sɔnna a ma n'a kɔni ma kɛ olu ta ye k'u bɛ taa dɔ wɛrɛ sigi dɛ a na kɛ jaabi minnu nana kabini mardi tɛmɛnen fala ye e ko o jaabi o lakodɔnna han a yirala ka fɔ sa ko min ye Abubakar Sila ye n'u b'a wele ko Npaba ale kɔni kɛra ɲɛmaa ye sifin minnu bɛ yen u ko ni Ala sɔnna a ma k'olu na bureau sigi min ye bureau parallèle ye cɛ ka bureau ɲɔgɔnna k'olu na o sigi k'olu tunu n'u yɛrɛ ye Sila ale nɔfɛ tuguni min taara kosɛbɛ sabula nin waati laban in na fɔɲɔgɔnkɔ kun barika bonyannaw ne a na kɛ sa ko min ye Abulaye Dugure ye ale sugandili min filɛ nin ye k'a fɔ k'ale ka kuma malidenw tɔgɔ la o ma bɛn maa caman ma kɔnsila maaw ni ale kɔni ka dɛgɛw tɛ fin minɛn kelen kɔnɔna na wa a nana ye fana k'a fɔ fana mangoya fana caman yɛlɛla ale fɛ min ye Dugure ye ale nana kɛ mango ye kalata in yɛrɛ ko kɔnɔna na sa ale nɔfɛmaw n'a kanubaw ko k'u y'a ɲini cogo sugu bɛɛ la sa k'a sen bɔ golo ka pewu fala ye n tigɛra janfa na sirili ɲɛna koyi san 20 min ye Abulaye Dugure ye a jɔlen don Maliyɛnw jigi kɔrɔ Chine a se ye fɛn fɛn ye a b'o k'u ye wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa u ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min wa fɛn o fɛn bɛ kɛ Chinois fɛ yen ale de bɛ wele koyi Dugure nin bi yan nin ka kɛ tan o bɛɛ lajɛlen o ye ale de ye nka bi ko kalata jaabi min filɛ nin ye a n'a nɔfɛmaw fala ye
k'u ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye sini wulikajɔ k'u bɛna n'a kɛ ko fo u ka se ka se sɔrɔ nɔn tɛ k'olu fana na u damana biro o sigi sen kan nin ye a jamutene ka sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nouvelle a tɔgɔ de renouveau kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la fala ye Mauritanienkaw ka cour suprême ɲɛma ale ye jaabi bɔ ka bin kunu u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Mohamed Ould Abdelaziz ye san 15 kaso k'a kan ka o de kɛ ŋanamu ani kurutu ko a minɛna o de la jaabi in sa ale kun bɔli mɛnna kosɛbɛ a yɛrɛ sago président kɔrɔ kɔni san 15 k'a n'o kɛ kaso datugulen na ko wa ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye nin ɲɔgɔnna kiiri ka kɛ fo ka taa gɛlɛya tancogo la Mauritanienkaw olu fɛ yen Nizeriya jamana kɔnɔna na u ka minisiri bɛ yen n'o bɛ ko jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnama la n'o ye Yusuf Tangari ye ale bɛ taamala Alimanikaw fɛ yen o senfɛ sa a ko min ye Nizeriya ye o tɛna jɛn n'a ye cogoya si la k'a fɔ ko maa ka wuli ka se ka diinɛ dɔ fisaya ni diinɛ dɔ ye Nizeriya kɔnɔ olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye diinɛw ye o bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ Nizeriya kɔnɔna na ko wa k'olu bolo o man k'a to Donald Trump k'a fɔ k'a bɛ wuli fala ye k'a bɛna taa kɛlɛbolo sigi olu dala ye k'olu bɛ ka baara min kɛ o ye cɛfɔ ni kanbɛ u ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Camerounkaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra Paul Biya ale ka sigili kɔnɔna fala ye ko maa 48 o de fatura o ko senfɛ Tanzanikaw fɛ yen Chadema n'o o ye fanga waradaba ka parti bɛɛ la belebeleba ye ale ye jalakili ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko sabula maa minnu fatura n'a bɛ maa 100 bɔ k'u taara k'u siw fililen to bɔlɔn kɔnɔnaw la kana taa ale hukumu kɔnɔna na Faransikaw ka gouvernement y'a jira sa ko min ye Chani ni ale ye bɔlɔlɔ sira ye ni maaw bɛ kibaruya d'a kan k'a ka ko jasiran bonyanen don kosɛbɛ k'u b'a dulon fɔlɔ waati la ka ɲɛɲini k'a ko la ko sabula nin waati laban na a bɛ ka kibaruya minnu di sariya min bɛ Faransikaw fɛ yen ko a bɛ olu sɔsɔ Mɛkisikaw fɛ yen jamanakuntigi fala ye n'o y'u ka présidenti ye ko dɔ tun b'a fɛ ka bin a ka bɔlɔn kɔnɔ dɛ harcèlement sexuel o la sa k'a ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ale yɛrɛ la nin ye u na plainte don kamalen ka taa juguya la wa sariya mana ta o senfɛ o sariya na boli bɛɛ lajɛlen kan ko sabula jamana in a kow ma nɔgɔn kosɛbɛ an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka kibaruya tɔw ye an b'an ka kibaruya kun cɛ ni min ye o ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na kunun ko an ye kibaruya di min ye Umar Amadu Diko ye ale ka fatuliko la Kɔdiwarikaw fɛ yen nin kalo in tile 4 a yirala sa k'a fɔ ko min ye sanga kɔni sangafo kɛnɛ ye o dayɛlɛ bi ni Ala sɔnna a ma Kokodikaw fɛ yen kare min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko Trésiri Bougainville o kɔnɔna na min ye Guinée lasigidenso kɛrɛfɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 o ma min maa min b'a fɛ ka taa sangafo kɛ a bɛ taa kɛ yen yɔrɔ la fala ye min ye sukoɲa yɛrɛ ye sa o ye sini ye ni Ala sɔnna a ma a b'a fɔ yɔrɔ ma sa ko Ivo Sop n'o bɛ Treichville kɔnɔna na so min n'o tɔgɔ da nɔ Félix Houphouët-Boigny la min ye sukoya ye ale bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma ko ka dugawu kɛ sa min ye Diko ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya an ka maa mafalenba wɛrɛ n'o ye Majasa Magiraga ye Majasa Magiraga ale de ye farafinaden fɔlɔ ye min sera ka baara kɛ nansa maaw fɛ fala ye min ye Majasa Magiraga ye ale tɛ maa dogolen ye an ka jamana kɔnɔ Ala y'a fana ka kalifa minɛ a la Kongokaw fɛ yen k'a si to san 82 la min ye Majasa Magiraga ye sa a kɔni ye baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔna na ale ni diɲɛ seleke naani fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɔlɔlɔ siraw ni nɛgɛjuru siraw fɛ fala ye k'a da sa si bɛ san 26 la waati min a kɛra maa ye maa min n'a ye Mali kunnawolo ka farafina kunnawolo min ye novembre kalo tile 5 ye sa Ala y'a ka kalifa minɛ a la o kɛra Kongokaw fɛ yen Majasa Magiraga kalanfa don sabula a ka kalanw y'a to a taara min ye Ganakaw ka université de technologie a ye kalan kɛ denmisɛnninw kunna ye Kinshasakaw fɛ yen a ye kalan kɛ Lumubashi a ye kalan kɛ Magiraga a tilalen k'o bɛɛ lajɛlen la tuma min fala a seginna ka na Bamako
min ye sita informatique k'o sigi sen kan san 1994 ani 94 san ni hakili b'a la min ye élection ko waati fichier électoral ale ni élection fɛnw olu dilanni kun dira ale de ma a waati la min ye Majasa Magiraga ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fala ye a yɛrɛ tilara ka parti politique sigi koyi k'o tɔgɔ kɛ parti progressiste populaire PPP o senfɛ sa a yɛrɛ kɛra cɛbɔ ye n'o ye jamanakuntigi kalata la san 2002 ani san 2007 Majasa Magiraga ka fatuli an bɛ se k'a fɔ maa belebeleba dɔnnibaa belebele de taalen filɛ nin ye ka dugawu don kɛ sa somaw ye a n'a ka limanaw bɛɛ lajɛlen a n'u ka ɲɔrɔnkaw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka Majasa Magiraga Ala k'a dayɔrɔ sumaya cɛkɔrɔba y'an kɔ kisi min Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ babu ale kɛnɛ kan su in na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00